Alhamdulilayi malakci ka don kibaru kɛnɛ kan bi ye tarata ye avril kalo tile 20 an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ bi kibaruya minnu b'an bolo ka dɔ kulo kan o de ka fɔ Bafulabe mara la a yira ka fɔ ko maa 4 kɔni bɛ yen nɔ ko olu fatura damabɔyɔrɔ kɔni na. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira ka fɔ ko min ye sibirido ye avril kalo tile 17 kɔnɔna na ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kɛɲɛba kɔni commune na ni ale bɛ Bafulabe Sɛrɛgili fɛ. Ayiwa a yirala ka fɔ ko kamalenni 4 kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni jiginna dama dingɛ dɔ kɔni kɔnɔna la ko wa ko dama dingɛ in kɔni firila ni olu ye ko ni maa 4 kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni fatura. Ayiwa an bɛ wagati min na ko bi min ye Kɛɲɛba olu kɔni dusu kasilen don kosɛbɛ ni waleya in na maa dɔw kɔni sɔrɔla jamana ka yira ka fɔ ko min ye damabɔlɔ ye ko a caman kɔni bɛ jigin dama dingɛ kɔni kɔnɔ ka sɔrɔ u ye fɛn kuntanw ta i n'a fɔ furakisɛw ɲɔgɔnna caman k'u b'o fɛn ninnu ta k'u ka kɛ damatɛmɛ wale ye ko n'u y'o waleya ninnu kɛ k'u kɔni bɛ sɔrɔ ka jigin dama dingɛ kɔni kɔnɔna na n'o fɛn kuntan ninnu kɔni ye. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Jɛra mara la ko jatigɛ wale dɔ kɔni taara ka ɲɛsin finitigiw ma n'o sababuya la ni maa 3 kɔni bɛ yen nɔ n'olu kɔni joginna. Ayiwa kibaruya minnu sera ma o koɲa la olu yɛrɛ ka fɔ ko min ye tɛnɛndon ye avril kalo tile 19 kɔnɔna la ko Kucala kɔni mara la dugu dɔ bɛ yen nɔ ko Sona ni a bɛ Mali ale ni Burukina kɔni furancɛ la ko tuma min na finitigiw tun bɛ ka taa u ka ci la n'o ye ka fɔ ka taa ɲɔgɔn nɔra bila dagayɔrɔ la ko o waleya ninnu senfɛ ko finitigiw nana don jatigɛ wale dɔ kɔni na ko o waleya la ko ni maa 3 kɔni bɛ yen nɔ ko olu joginna kosɛbɛ ani u tun bɛ mobili min kɔni kɔnɔ ko o tiɲɛna. Ayiwa a yirala ka fɔ ko finitigiw minnu bɛ yen nɔ n'u kɔni garijɛgɛra ni jatigɛ wale in kɔni na ko a bɛɛ lajɛlen kɔni tun ye polisiw de ye. Ayiwa ni y'u jatigɛ wale ninnu kɔni na an b'a yirala ka fɔ an ye min ye Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen ye ko ni waleya ninnu kɔni bɛ ka kɛ a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ko fɔlɔ la ni waleya kɔni tun bɛ ka kɛ min ye Mali kɔrɔnfɛ yanfan n'a cɛmancɛ yanfan nka an bɛ wagati min na ko bi ko Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ yen nɔ ko ni jatigɛ wale kɔni bɛ ka se olu bɛɛ lajɛlen ma. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Manatali dugu kɔnɔna la ko min ye yen sogo feerelaw ye ko o n'u ka dugu ɲɛmɔgɔw kɔni bɛ ɲɔgɔn na. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira ka fɔ ko Manatali ni ale yɛrɛ ye dugu ye min bɛ Bafulabe kɔni Sɛrɛgili fan fɛ. Ayiwa ko min ye yen sogo feerelaw ye ko o n'u ka jamana lasigiden minnu bɛ u ka dugu kɔnɔna la ni olu ka commandant ni u ka maire ye ko o ni olu kɔni bɛ ɲɔgɔn na ko ka sababu kɛ ko olu kɔni tun bɛ fɛ de dɔ ka fara u ka sogo kɔni sɔngɔ kɔni kan nka min ye dugu ɲɛmɔgɔw kɔni ye olu y'a laɲini ka yira ka fɔ ko o tɛna se ka kɛ an bɛ waleya min na ko bi ko sabula ko dugudenw tɛna se ka o bɛɛ musaka kɔni sɔrɔ. Sogo feerela ninnu kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ko o de ye ka fɔ ko min ye sogo kɔni kuloma ye ko olu kɔni tun b'o feere min ye 340 ye ko olu kɔni tun bɛ fɛ min ye 60 ye ko ka fara o kan walasa a bɛ se ka kɛ 400 ye. Min ye sogobu kɔni ye fana ye ko o tun bɛ feere de 400 ale ni 40 ko u tun bɛ fɛ 60 ka fara o kan walasa o bɛ se ka kɛ 500 ye. O de kɔni tun ye ni makofɔlen ninnu ka laɲini ye. Ayiwa an b'a yirala ka fɔ hali bi ni makofɔlen ninnu kɔni ma bɛnkan na an bɛ wagati min na ko bi ni min bɔra la an n'o da kulo kan don n'a nata. Kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ coronavirus bana kɔni kunnafoniw kan minisiriso min sigilen bɛ an ka kɛnɛya kɔni hukumu kɔnɔ n'olu kɔni y'a yira ka fɔ ko u b'an ladɔnniya sanga ni wagati bana in tagabolo la an ka jamana kɔnɔ. Ayiwa u ye sɛbɛn kura bɔ sɛbɛn bɛ tali kɛ ka bila min ye tɛnɛndon ye avril kalo tile 19 kɔnɔna la maa minnu bɛ yen nɔ n'u garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la an ka jamana kɔnɔ ko ye maa 75 ye ko maa 61 fana kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɛnɛyara min ye maa 8 ye ko olu kɔni fatura. Ayiwa ko kabini coronavirus banakisɛ donna an ka jamana kɔnɔ ko bi maa minnu bɛ yen nɔ n'u garijɛgɛra ni bana in na ko ye maa 103,445 kɔni ye o maa 103,445 la maa minnu bɛ yen nɔ ni Ala ye olu ka kalifa minnu la ko ye maa 400 ale ni 41 ye wa maa minnu fana bɛ yen nɔ n'olu kɛnɛyara ko ye maa 7,493 kɔni ye. Hali bi o tɛmɛnen ka bɔ yen ko maa dɔw fana bɛ an ka kɛnɛyaso la n'olu kɔni ni coronavirus banakisɛ tɔw gɛrɛla ɲɔgɔn na ni sɛgɛsɛgɛli kan ka kɛ olu la bana in koɲa la. Ayiwa o maa hakɛya min kɔni bɛ an ka kɛnɛyaso la ko o bɛ t'i jɔ fo maa 2,000 ale ni 800 kɔ kɔni na. Ayiwa an balimaw ni ne kɔni tun ye an ka bi don kibaru ye ka dɔ kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn don n'a nata.